aw ni ce aw ni yantuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan no ban kan bagana na mɛbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye tarata ye juillet kalo tile 29 san 2025 aw ka don kibaru ni o wagati seli sana an da se an bi kunnafoni baw man ni ka olu da kulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kan ni na carilen ani ka hakilinaw di hakilina jɔli la wale kɔfɛ bi kunnafoni baw minnu b'an bolo ni ka olu da aw kulo kan dɔw bɛ tali kɛ Juma tɛmɛnen juillet kalo tile 25 san 2025 wulafɛla nɛgɛ kanɲɛ 16 ka sanga ni miniti 30 yɛrɛ kɔni min ye san cercle kɔnɔna na ko furuba bolimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ ka tɛmɛ ni yɔrɔ kofɔlen na yɔrɔ min na maamarafɛntigi dɔw ye bolimafɛn yɛrɛ kɔni lajɔ u kɛlen ka bolimafɛn yɛrɛ kɔni lajɔ u ye maa dɔw yɛrɛ kɔni faga bolimafɛn kɔnɔbaga maaw la Abidjan ni o ye Côte d'Ivoire faba yɛrɛ kɔni o procureur ye laseli kɛ juillet kalo tile 27 tɛmɛnen san 2025 ko alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 24 san 2025 Burkina Faso ka influenceur dɔ ni min ma kofɔlen yɛrɛ kɔni kun datugu bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ko ma kofɔlen yɛrɛ kɔni i yɛrɛ faga a datugulen kun bɛ yɔrɔ min na ni o ye Côte d'Ivoire école de gendarmerie yɛrɛ kɔni min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abidjan mara de kɔnɔna na Ni Faransi ni Algérie an bɛ wagati min na fɔ ko bi jamana fila ninnu cɛ tɔ bɛ ka tiɲɛni ka taga fɛ yɛrɛ kɔni don tɛmɛnenw na Faransi ale ka ministre de l'intérieur ni o ye Bruno Retailleau yɛrɛ kɔni ale ye laseli kɛ ko visa min yɛrɛ kɔni bɛ di Algérie ale ka ambassadeur ani a ka maabaw yɛrɛ kɔni ma Faransi jamana kɔnɔna na ko o visa nin bɛ di condition min yɛrɛ kɔnɔna na min ye Faransi o y'a yira k'a fɔ k'u bɛna dɔ bɔ o condition na ni ka a gɛlɛya kosɛbɛ yɛrɛ kɔni o ko jaabi la Algérie y'a yira k'a fɔ ko komi principe dɔ bɛ ale fɛ yen ni o de ye ko ni min kɛ u la u b'u ta juru sara i la yɛrɛ kɔni ko o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na Faransi filɛ ni ka nin décision min yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin ale ka maabaw ma Faransi jamana kɔnɔna na ko olu Algérie fɛnɛ bɛna o décision ɲɔgɔn ta ni ka o ɲɛsin Faransi yɛrɛ kɔni ma wa Algérie y'a yira k'a fɔ ko ni Faransi yɛrɛ kɔni ma sabali k'a bɛ taa ni ko in ye fo Nations Unies maaw yɛrɛ kɔni ɲɛma Ni maaw kun bolo ko Corée du Nord ale ni Corée du Sud yɛrɛ kɔni cɛ bɛna na ɲɛ yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na fɔ ko bi maa minnu k'u jigi danbɛ o ko kan olu bɛɛ lajɛlen jigila misɛnyara ka d'a kan Corée du Nord jamana ɲɛma ni o ye Kim Jong-un yɛrɛ kɔni ale balimamuso dɔ ye laseli kɛ k'ale n'a sɔrɔ Corée du Sud président kura yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ ani Corée du Nord maaw ni ɲɔgɔn cɛ la walasa ka se ka bɛnkan sɔrɔ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ la ko Corée du Sud maaw k'a dɔn k'a fɔ ko olu Corée du Nord maaw ka ko yecogo yɛrɛ kɔni ma falen ko don kelen da kelen kumaɲɔgɔnya tɛna tɛmɛ olu ni Corée du Sud maaw ni ɲɔgɔn cɛ la k'ale n'a sɔrɔ u y'u ka ko yecogo yɛrɛ kɔni falen Corée du Nord yɔrɔ la ko kun foyi yɛrɛ kɔni t'a la Corée du Nord ni Corée du Sud ka ɲɔgɔn ye kɛ k'u nana kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ni kunnafoni bɛ ne bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na Juma tɛmɛnen juillet kalo tile 25 san 2025 binkani wale juguba taara ni ka ɲɛsin civil dɔw yɛrɛ kɔni ma san cercle kɔnɔna na ko attaque yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la to min ya localité yɛrɛ de kɔnɔna ko don kofɔlen wulafɛla nɛgɛ kanɲɛ 16 ka sanga ni miniti 30 yɛrɛ kɔni camion dɔ ni ale yɛrɛ kɔni kun kɔnɔna na civil caman kun bɛ yen nɔ ni o civil yɛrɛ kɔnɔna organisation humanitaire ka maa dɔw kun bɛ olu la ko maa dɔw yɛrɛ kɔni taara ni ka camion yɛrɛ kɔni wajibiya lajɔ Fangaso ale ni Timisa village yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la a yirala k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni taara ni camion yɛrɛ kɔni wajibiya lajɔ ni village fila ni ɲɔgɔn cɛ la ko ye maa maramafɛntigi dɔw ye minnu ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko wagati min maa maramafɛntigi ni yɛrɛ kɔni bɛ bolimafɛn lajɔ o y'a sɔrɔ maa tan bɔyan ko yɛrɛ de kɔni kun bɛ camion kofɔlen in kɔnɔna na ko maa maramafɛntigi ni yɛrɛ kɔni kelen n'i ka bolimafɛn lajɔ u nana don bolimafɛn in kɔnɔna na k'a la fɔ k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli dɔw yɛrɛ kɔni kɛ yen nɔ k'a bɛna fɔ o sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na k'o ma taa u ka taga bolo fɛ wale min nana kɛ sababu ye ni ka tɛgɛw yɛrɛ kɔni se ɲɔgɔn ma ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na maa fila de bɔnɛna ani na passager ninnu cɛ la ni o maa fila ninnu yɛrɛ kɔni ye kelen o organisation humanitaire maa ninnu ka mɔgɔ kelen o ye représentant local dɔ yɛrɛ kɔni ko ni maa fila ninnu yɛrɛ de kɔni bɔnɛna u ni na maa maramafɛntigi ninnu yɛrɛ kɔni fɛ minnu ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa wɛrɛ minnu kun bɛ camion yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu sera ka boli ni ka bɔ camion kofɔlen kɔnɔna na ka se ka u yɛrɛ kɔni ni kisi ko nka ni maa fila ninnu yɛrɛ de kɔni bɔnɛna u ni na ni situation ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni yɔrɔ sigiba maa ninnu k'u bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ma ko ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka ni yɔrɔ kofɔlen lakana yɛrɛ kɔni sabati ka d'a kan ko ni attaque yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ
ko lakanabaliya kalisa o be an ka Mali localité dɔw yɛrɛ kɔnɔna na. Wa y'a yira fana ni k'a fɔ ko bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni ɲɛma ko fangaba tɛ population maaw la. Ko wa hali maa minnu yɛrɛ kɔni fana bɛ na walasa ka dɛmɛdon kɛ ni ka ɲɛsin population maaw ma min ye bamaci wale maa ye u tɛ o maa ninnu yɛrɛ kɔni si to yen nɔ. O yɔrɔ de kɔni na u bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorité ma ko ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka nin localité kofɔlen yɛrɛ kɔni lakana sabati cogo min adamadenw n'u bololafɛn yɛrɛ kɔni bɛ se ka yaala yɔrɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ la lafiya kɔnɔna na. An ye kunnafoniya sɔrɔ renouveau maaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ne nin ye kunnafoni di sira an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. O maaw ye laseli kɛ ko min ye Général Abdoulaye Idrissa Maïga ni ale de an ka Mali kasow bɛɛ lajɛlen directeur administratif yɛrɛ kɔni ko nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni limogera ni ka bɔ a ka directeuriya jɔyɔrɔ la an ka Mali jamana kɔnɔna na. Hakilila jiginna Général Abdoulaye Idrissa Maïga wagati tɛmɛnenw na an ka Mali autoritéw kun ye madari dépôt yɛrɛ de kɔni da ale kan ni ka a datugu yɛrɛ kɔni ni wagati damadɔ o kɔfɛ tuguni ni ma kofɔlen tilala ka labila an ka Mali autoritéw fɛ nka an ye kunnafoniya sɔrɔ ko don tɛmɛnenw la an ka autorité ma u ye nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni bila ka bɔ a ka directeuriya jɔyɔrɔ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wagati min na madari dépôt yɛrɛ kɔni bɛ na directeur kɔrɔ in yɛrɛ kɔni kan o wagati in na maaw kun bɛ ka an ŋunu kuma yɛrɛ kɔni fɔ ko madari dépôt dara ka da kan ko kaso yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko autoritéw nana jateminɛ k'a fɔ ko dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ min man ka tɛ ka kɛ dɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko maa dɔ de kun datugun bɛ kaso la ni o maa kofɔlen yɛrɛ kɔni muso dɔ kun bɛna nabɔ ale ye sanga ani wagati ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ni ka maaw yɛrɛ kɔni labisigiya kosɛbɛ directeur in na. O de kun kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ an ka Mali autoritéw u ye madari dépôt yɛrɛ kɔni da nin ma kofɔlen kan ni ka a datugu nka wagati damadɔ o kɔfɛ u tilala k'a labila yɛrɛ kɔni. Nka don tɛmɛnenw na an kɔni y'a mɛn k'a fɔ ko nin ma kofɔlen an ka autoritéw u y'a bila ni ka bɔ a ka directeuriya jɔyɔrɔ la. Ko min yɛrɛ kɔni nana ni nin ko ninnu an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an tɛ ɲɛ dɔn o ko yɛrɛ kɔni na nka don n'a nataw la n'an ye kunnafoniya walawalalen sɔrɔ ni ka bɔ an ka Mali autoritéw yɔrɔ la an bɛ segin kokura ni ka na olu da o kulo kan. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw o kɔnɔna na an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na. Don tɛmɛnenw la cɛ yɛrɛ kun datugun bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya ni ma kofɔlen kun datugun bɛ Côte d'Ivoire école de gendarmerie yɛrɛ de kɔnɔna min bɛ Abidjan ni o ye Côte d'Ivoire faaba yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ko bɔ taara kɛ ale su kan a ka kaso kɔnɔna na. Côte d'Ivoire kiriko maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko olu yɛrɛ kɔni ye nin ko ye cogo min k'a bɛ n'a fɔ nin ma kofɔlen ye i yɛrɛ faga a ka kaso kɔnɔna na de. Abidjan procureur ye communiqué kɛ juillet kalo tile 27 tɛmɛnen san 2025 communiqué min kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 24 san 2025 Burkina Faso ale ka influenceur dɔ ni min kun datugun bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ko bɔtarakɛ nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni su kan nin don kofɔlen na sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 7 ka sanga ni miniti 30 ye. Bɔ kɛra Burkina Faso ka nin influenceur min yɛrɛ kɔni su kan Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na o kɔni ti dɔwɛrɛ ale ye Monsieur Traoré Alain Christophe ni ale lakodɔnnen don kosɛbɛ ni ali n'o faso yɛrɛ de kɔni a yirala k'a fɔ ko bɔtarakɛ ale kɔni su ka sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 7 ka sanga ni miniti 30 ye Côte d'Ivoire école de gendarmerie kaso kɔnɔna na. Ko kabini bɔ kɛra nin ma kofɔlen su yɛrɛ kɔni kan ko teliya la école de gendarmerie maa ninnu yɛrɛ kɔni Abidjan procureur yɛrɛ kɔni la kunnafoniya ko yɛrɛ kɔni kelen procureur ale y'i sen fa teliya la ne ka na école de gendarmerie la ko procureur yɛrɛ kɔni nalen a ye laɲini kɛ école de gendarmerie médecin légiste yɛrɛ kɔni fɛ k'o kana sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ kɔni kɛ su in yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka dɔn min nana ni ma kofɔlen bɔnɛni ani na. Médecin légiste yɛrɛ kɔni ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔfɛ ale ye jaabi min yɛrɛ kɔni sɔrɔ a ko la o de ye ko Monsieur Traoré Alain Christophe k'ale kɔni i yɛrɛ faga a ka kaso in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. O y'a yira k'a fɔ ko nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni a ka daran yɛrɛ de ta ni ka o ja a yɛrɛ kan na k'o gulon sanfɛ walasa ka se ka i yɛrɛ faga kɔni. Médecin légiste ka kɔrɔfɔ la tuguni k'a ye sɛgɛsɛgɛli baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ a y'a ye k'a fɔ ko nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ka a ka daran siri a kan na walasa ka a yɛrɛ faga k'a kun y'a essayer ni ka a tɛgɛ vɛniw yɛrɛ kɔni tigɛ ko nka a ma se ka o yɛrɛ kɔni kɛ k'o de kɔfɛ a sɔrɔla ni k'a ka dara yɛrɛ kɔni ja a kan na. Sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ Côte d'Ivoire kiriko maaw yɛrɛ kɔni fɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa ka se k'a dɔn ko min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni nin ma kofɔlen i yɛrɛ faga ale ni a sarala alaya minnu kɔnɔna na ka se ka olu bɛɛ lajɛlen lajɛ. Côte d'Ivoire procureur ka communiqué kɔnɔna na a bɛ hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ ko Monsieur Traoré Alain Christophe ko ɲɔni ale yɛrɛ kɔni kun ka i yɛrɛ faga hakun sen kun don bɛ affaire judiciaire dɔ la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na min ko kun ka gɛlɛn kosɛbɛ ko ali n'o faso minɛna janvier kalo tile 10 tɛmɛnen san
fila ani mugan ani duuru Côte d'Ivoire autorité maaw fɛ ko Côte d'Ivoire kiriko maaw kun bɛ ka poursuit accusation jugumanba dɔw yɛrɛ de kɔnɔna ni olu ye k'a bɛ ka jɛɲɔgɔnya tɛmɛ ani jamana wɛrɛ ka jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛla la ko o collaboration bɛ ka tɛmɛ ani o jamana wɛrɛ jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛla la ko bɛ se ka na ni tiɲɛniba yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire ka finitigiw ka lahalaya la k'a bɛ se ka na ni tiɲɛniba ye Côte d'Ivoire ka diplomatie fo ka taa se Côte d'Ivoire ka sɔrɔko yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna ko ale n'o faso a kun bɛ ka jɛɲɔgɔnya min tɛmɛ ani jamana wɛrɛ jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛla la o kun bɛ se ka dankari Côte d'Ivoire ka nin fɛnba ninnu de la k'a ŋaniya kun b'a kɔnɔ ni ka ko dɔw kɛ ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ma k'a kun bɛ kunnafoni kolonw yɛrɛ kɔni cari minnu bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni ka Côte d'Ivoire jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni la dusuma kasi kosɛbɛ k'a kun bɛ ka kunnafoniya dɔw yɛrɛ kɔni sɔrɔ Côte d'Ivoire ka lafasaliko yɔrɔ yɛrɛ kɔni na kunnafoniya min ye kunnafoni sensible de ko wa kun bɛna na o kunnafoniya in ta ni ka o ci jamana wɛrɛ ma Côte d'Ivoire kiriko maaw kun bɛ ka ale n'o faso yɛrɛ kɔni ɲaki ka da kan k'a kun bɛ ka bɛnɛbɛnɛni kɛ Côte d'Ivoire jamana yɔrɔ la ko ni accusation ba nin yɛrɛ de kɔni kun bɛ ale n'o faso yɛrɛ kɔni tɔgɔ la o kɔni kun kɛla sababu ye ni ka a ka dossier yɛrɛ kɔni kɛ dossier ko gɛlɛmanba yɛrɛ kɔni ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ka saya kaso kɔnɔna na ni Côte d'Ivoire autorité ma yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko a ye a yɛrɛ faga yɛrɛ de kɔni k'a bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ ale n'o faso sɛgɛsɛgɛli baaraw kun bɛ sen na ale ka ko hukumu ka Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ko wa kun bɛ i n'a fɔ a ka procès yɛrɛ kɔni kun bɛna kɛ don nataw la Côte d'Ivoire procureur ka communiqué kɔnɔna na a bɛ kuma kun cɛ k'a yira k'a fɔ k'halisa sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na ale n'o faso ka saya ko hukumu yɛrɛ kɔni k'a la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na walasa ka se k'a dɔn ni ma kofɔli min yɛrɛ kɔni kun datugu bɛ Côte d'Ivoire ka école de gendarmerie kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni bɔtara kɛ ale kɔni su yɛrɛ kɔni ka nin yɔrɔ kofɔli in na kabini Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ka saya ko yɛrɛ kɔni na min ye bɔlɔlɔsiraw ye an y'a ye k'a fɔ kumaw yɛrɛ kɔni cayara ka d'a kan maa camanw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min ye ale n'o faso ye k'a m'a yɛrɛ faga ko ni ma kofɔlen fagara kaso yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na nka min yɛrɛ kɔni ye Burkina ka autorité maaw ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu ma bɔ ne ka jaabi kɛ ka ɲɛsin Côte d'Ivoire ka maaw yɛrɛ kɔni ka nin kuma in ma an ye kunnafoniya sɔrɔ maa dɔw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ko ale n'o faso k'ale yɛrɛ kɔni datugulen to Côte d'Ivoire école de gendarmerie yɛrɛ kɔni na k'a ni maa dɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ kaso la o ma kofɔlen yɛrɛ kɔni bɔra o ma kofɔlen ye témoignage yɛrɛ kɔni kɛ o ka kɔrɔfɔ la ko dépression foyi yɛrɛ kɔni kun tɛ ale n'o faso yɛrɛ kɔni kan ko min kun bɛna n'a bila ko f'a ka i yɛrɛ faga o ma kofɔlen yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale n'o faso yɛrɛ kɔni kun dalen don a la kosɛbɛ k'a fɔ k'a la tɛmɛ k'a bɛna labila yɛrɛ kɔni ko walima Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni bɛna na a bila ne ka taa Burkina Faso jamana kɔnɔna na min ye Burkina Faso ka société civile ye olu caman yɛrɛ kɔni ye laɲini kɛ ko ka sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ kɔni kɛ ni ma kofɔlen ka saya ko hukumu yɛrɛ kɔni kan sɛgɛsɛgɛli baara minnu yɛrɛ kɔnɔna na kɛ jɛlenya kɔnɔna na ka d'a kan o société civile ma yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu bɛ ka bisigiya k'a fɔ ko ka ale n'o faso yɛrɛ kɔni minɛlen to Côte d'Ivoire autorité maaw bolo k'u kun ye kɛwale jugu ta ni ka ɲɛsin a ma ko walima Côte d'Ivoire ka maaw yɛrɛ de kɔni a dabɔ a kama ni ka nin ma kofɔlen fagali an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sigin bɛ ni ka Burkina Faso ka gouvernement maaw yɛrɛ de kɔni ka jaabi lajɛ ni ka ɲɛsin Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni ka nin kuma in ma don n'a nataw la ni Burkina Faso ale ka autorité yɛrɛ kɔni bɔra ni ka kuma wa bɛɛ lajɛlen dalen don a la k'a fɔ k'u bɛ bɔ ni ka kuma yɛrɛ kɔni an bɛ segin ko kura ye ni ka na olu da aw tulo kan don tɛmɛnenw la Faransi ale ka ministre de l'intérieur ni o ye Bruno Retailleau yɛrɛ kɔni ale ye laseli kɛ ko Algérie ka maaba dɔw o dɔw bɛ se ka kɛ ambassadeur walima u ka chargé d'affaires yɛrɛ kɔni ko o minnu yɛrɛ kɔni bɛ Faransi jamana kɔnɔna na ko visa min yɛrɛ kɔni bɛ olu bolo n'o ye visa diplomatique yɛrɛ kɔni ko o man yɛrɛ kɔni ka yaala Faransi jamana kɔnɔna na ko Faransi bɛna na a lajɛ ni ka dɔ bɔ o ko yɛrɛ kɔni na o ko yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min ye Algérie ka autorité maaw ye olu bɛ bɔ ni ka jaabi kɛ ka ɲɛsin Faransi yɛrɛ kɔni ma Algérie maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko olu dabaliya banna olu kɛlen ni ka Faransi yɛrɛ kɔni kɛlen ni ka nin décision yɛrɛ kɔni ta ko nka ko komi principe dɔ bɛ Algérie jamana kɔnɔna na ni o de ye k'a tɛ k'u la bilen ni ka i kɔ dɔn ko ni min k'o la u b'o ɲɔgɔn segin i ma yɛrɛ kɔni ko Faransi filɛ ni ka décision min yɛrɛ kɔni ta ko Algérie b'o décision ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni ta ni ka o ɲɛsin a ma Algérie maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Faransi ka décision yɛrɛ kɔni bɛ
diplomatie charia o clan bɛɛ yɛrɛ kɔni violé kosɛbɛ. Algérie maaw kɔni bɛ u ka communiqué kɛ alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 24 san 2025 de. Faransi maaw ka kɔrɔfɔ la ko komi Algérie y'i ban ne ka a ka ressortissant 120 yɛrɛ kɔni minɛ ni minnu kun wajibiyalen don ne ka bɔ Faransi jamana kɔnɔna na ko Faransi ale fɛnɛ bɛ décision kura ta Algérie kama ni o de ye Algérie ka maaba dɔw yɛrɛ kɔni bɛ Faransi jamana kɔnɔna na ko visa diplomatique min yɛrɛ kɔni bɛ u bolo ko o manu yɛrɛ kɔni yamaruya min bɛ u bolo ne ka yala Faransi jamana kɔnɔna na ko Faransi bɛna na camanba yɛrɛ de kɔni bɔ o la. Algérie autorité yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Faransi ka décision ye o bɛ dankari Algérie ka ambassadeur maaw yɛrɛ kɔni ka baara kɛcogo ɲuman na Faransi jamana kɔnɔna na ko wa jɛɲɔgɔnya bɛ Faransi ale ni Algérie ɲɔgɔn cɛ la fo ka taa se convention bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la diplomatie sira fanfɛla la ko Faransi ka décision in bɛ o convention kɔnɔna fɛnw violé kosɛbɛ ko Faransi ka décision in jaabi la Algérie ale fɛnɛ décision ta ne ka Faransi jaabi a ka kuma in yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn na ni o de ye Faransi min k'a la ka segin ne ka o ɲɔgɔn kelen fɛnɛ kɛ a la o kɔni kɔrɔ de ye ko Faransi ale fɛnɛ ka maaba minnu yɛrɛ kɔni bɛ Algérie jamana kɔnɔna na ni visa diplomatique bɛ olu bolo ko caman yɛrɛ kɔnɔna na bɔ o maa ninnu ka yala la Algérie jamana kɔnɔna na. Algérie ka ministre des affaires étrangères ka kɔrɔfɔ la ko kumaɲɔgɔnya tɛmɛna ale ni Faransi ka ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la k'olu ka kumaɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ye laɲini kɛ Faransi ka ministre des affaires étrangères fɛ ko Faransi filɛ ni ka décision kura min ta Algérie kama k'u bɛ fɛ Faransi ka décision yɛrɛ kɔni ta k'u ɲɛf'u ye k'a lajɛ u ye kosɛbɛ ko wa u bɛ fɛ Faransi k'a ɲɛfɔ u ɲɛna yɛrɛ kɔni k'u mina décision yɛrɛ kɔni taara Faransi ka ministre de l'intérieur de kɔni fɛ k'a sɔrɔ a ma foyi yɛrɛ kɔni fɔ Algérie ka autorité maaw ye ko Faransi kelen de ye nin décision in ta wa hali a ma cikan kɛ ni ka ɲɛsin Algérie ma k'a fɔ k'a bɛna nin décision in ta ko ka sɔrɔ diplomatie yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ɲɔni i ka décision ta min bɛ kɛ ni ka ɲɛsin jamana wɛrɛ yɛrɛ kɔni ma i wajibiyalen don ne ka sɛbɛnci a ma sɛbɛn min kɔnɔna na i bɛ décision in kɔnɔ kow yɛrɛ kɔni ɲɛfɔ a ye fɔlɔ ko nka o y'a ye k'a fɔ Faransi ma foyi kɛ o ko la décision in yɛrɛ kɔni taara a kelen de fɛ hali Algérie ma a kuma kɛ don tɛmɛnenw na ko nin ko hokumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Algérie ale bɛ se ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen fɛn fɛn yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka dankari Faransi ka nin décision yɛrɛ kɔni na walima ka Faransi ka nin décision yɛrɛ kɔni dénoncer ko Algérie ale b'o fɛɛrɛ tilennen nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lawaleya k'ali n'a sɔrɔ a kan ka taa ni ko in ye Nations Unies maaw yɛrɛ kɔni ɲɛma ko Faransi k'a dɔn k'a fɔ k'ale Algérie n'a sera o yɔrɔ ma a bɛ taa ni ko in ye Nations Unies maaw ɲɛma. Hakilila jiginna araba tɛmɛnen juillet kalo tile 23 san 2025 Faransi ka conseil des ministres yɛrɛ kɔni tɛmɛlen kɔfɛ Faransi ka ministre de l'intérieur n'o ye Bruno Retailleau yɛrɛ kɔni ale ka porte-parole yɛrɛ de kɔni ye nin kuma in yɛrɛ kɔni lase Faransi ka ministre yɛrɛ kɔni tilalen ka conseil des ministres la a wagati min Faransi bɛna nin décision kofɔlen yɛrɛ kɔni labara ministre de l'intérieur ka porte-parole a tɛ délai fɔ o ko la fɔlɔ n yɛrɛ kɔni ye Faransi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu ma jaabi kɛ ni ka ɲɛsin Algérie ka nin décision yɛrɛ kɔni ma nka komi ko Algérie ale y'i ban ni ka a ka ressortissant 120 yɛrɛ kɔni minɛ minnu kun wajibiyalen don ne ka bɔ Faransi jamana kɔnɔna na Faransi k'ale fɛnɛ décision yɛrɛ kɔni ta ni ka nin fɛnɛ mesure in ta Algérie yɛrɛ kɔni kama nka Algérie fɛnɛ y'a yira k'a fɔ k'a fɛnɛ tɛn'i sigi ne ka nin ko lajɛ ko Faransi filɛ ni ka nin décision min yɛrɛ kɔni ta ale Algérie kama k'a bɛna na o décision kelen fɛnɛ ta Faransi kama de maa minnu yɛrɛ kɔni kun bolo ko min ye Corée du Nord ale ni Corée du Sud ye ko olu yɛrɛ kɔni bɛna na ɲa la ka d'a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana ɲɛmaa kura yɛrɛ kɔni sigira Corée du Sud jamana kɔnɔna na ko maa nin bɛɛ lajɛlen kan ka dɔn k'a fɔ k'u ka laɲini nin tɛna na sabati Corée du Sud jamana ɲɛmaa ni o ye Kim Jong-un ye ale balimamuso dɔ kɔni ye laseli kɛ tɛnɛn tɛmɛnen juillet kalo tile 28 san 2025 ko kumaɲɔgɔnya tɛmɛnen Corée du Nord ni Corée du Sud yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko kun foyi tɛ o la hali n'a sɔrɔ Corée du Sud jamana ɲɛmaa bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka na ni bɛn yɛrɛ kɔni ye Corée fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la Kim Jong-un balimamuso yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'u bɛ sen ko kura ye ni ka u ka ko yecogo yɛrɛ kɔni lajɛya diɲɛ mɔgɔ ye ko Corée du Sud mana politique fɛn fɛn adopté o a mana na proposition fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kɛ Corée du Nord ye ko Corée du Sud maaw yɛrɛ kɔni k'a dɔn k'a fɔ k'olu Corée du Nord maaw mago foyi tɛ Corée du Sud ka ko yecogo ni u ka proposition na ko Corée du Nord ni Corée du Sud autorité maaw yɛrɛ kɔni k'a ɲɔgɔn ye ko nafa foyi tɛ u la wa kun yɛrɛ t'a la ko wa hali kumaɲɔgɔnya tɛmɛlen jamana fila n'u ni ɲɔgɔn cɛ la k'ale ɲɛ tɛ o kun foyi yɛrɛ kɔni na Kim Yo-jong ni ale yɛrɛ de kɔni ye Corée du Nord président balimamuso ye a yira k'a fɔ ko Corée du Nord ale ni Corée du Sud u ka kow tɛ taa ni ɲɔgɔn ye ko wa bɛnbaliya min yɛrɛ kɔni bɛ
u ni ɲɔgɔn cɛ la ɲani diɲɛ wuli cɛ k'o tɛ se ka bɔ yen fiyewu ko wa n'i y'a ta k'a lajɛ jamana fila ninnu halisa u bɛ kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔna ka d'a kan san 1953 wagati ko kɛlɛ min tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ko o kun cɛra ni armistice yɛrɛ de kɔni ni o de ye i n'a fɔ ko cessez-le-feu ko nka traité de paix foyi ma tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ni o yɛrɛ de kɔni tun bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ne ka dankari jamana fila ninnu ka kɛlɛ la. Kim Jong-un balimamuso in yɛrɛ kɔni bɛ nin lajɛyali yɛrɛ kɔni kɛ o bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ Corée du Sud jamana ɲɛmaa kura ni o sigira juin kalo wagati ni o ye Lee Jae-myung yɛrɛ kɔni o ma kofɔlen kun nalen fanga yɛrɛ kɔni na Corée du Sud jamana kɔnɔna na ale ye layidu ta yɛrɛ kɔni kɛ k'a bɛna fɛɛrɛ latigɛ ni ka Corée fila ninnu gɛrɛ ɲɔgɔn na o y'a yira k'a fɔ k'a mana kɛ sɔngɔ o sɔngɔ yɛrɛ kɔni na ko Corée fila ninnu yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko bɛn o ka fisa ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni kabini Corée du Sud jamana ɲɛmaa kura yɛrɛ kɔnɔna na Corée du Sud jamana kɔnɔna na wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna na jamana fila ninnu ka frontière yɛrɛ kɔnɔna na o parallèle dɔ yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nɔ sanga ani wagati min yɛrɛ kɔni tun bɛ kuma juguw fɔ ni ka ɲɛsin Corée du Nord maaw yɛrɛ kɔni ma nka kabini Corée du Sud jamana ɲɛmaa kura yɛrɛ kɔnɔna na a ye o parallèle yɛrɛ kɔni ka kumaw jɔ ni ka ɲɛsin Corée du Nord maaw ma o wagati tɛmɛnenw fana na Corée du Nord maaw olu fana tun bɛ mankan dɔw yɛrɛ kɔni kɛ jamana fila ninnu frontière la mankan minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ maaw lasira a tun bɛ kɛ sababu ye ni Corée du Sud jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa minnu tun ka surun frontière la a tun bɛ kɛ sababu ye ni ka o maa ninnu tɔɔrɔ kosɛbɛ nka kabini Corée du Sud maaw yɛrɛ kɔni u ka kuma jugu ninnu fɔli dabila ne ka ɲɛsin Corée du Nord maaw ma Corée du Nord maaw fana tun bɛ nin mankan jugu minnu yɛrɛ kɔni cari frontière yɛrɛ kɔnɔna ne ka o ɲɛsin Corée du Sud maaw ma olu fana u k'u jɔ dɔɔni Kim Jong-un balimamuso yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko nka Corée du Nord filɛ ne ka nin min yɛrɛ kɔni kɛ a kana na kɛ Corée du Sud ɲɛna k'o kɔrɔ de ye ko bɛn sabatira u ni ɲɔgɔn cɛ la walima a kana na kɛ Corée du Sud maaw yɛrɛ kɔni ɲɛna ko Corée du Nord bɛ fɛ ne ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la ko ni Corée du Sud maaw yɛrɛ kɔni kun bolo k'a fɔ k'u bɛna ko yɛrɛ kɔni yɛlɛma ni kumakan dumani dɔw fɔli ye ko ni ɲɔgɔnna fili jugu yɛrɛ kɔni ma deli k'a sɔrɔ ka d'a kan ko ni Corée du Sud maaw yɛrɛ kɔni bolo k'u ye nin kuma dumani dama min fɔ ne ka ɲɛsin Corée du Nord ma ko kɛlɛ in bɛna ban k'u bɛ fili juguba yɛrɛ de kɔni na n'a ta o ta yɛrɛ kɔni Corée du Sud jamana ɲɛmaa kura ale y'a yira k'a fɔ k'alisa k'a b'i cɛsiri a ye layidu yɛrɛ kɔni ta a ka jamana kɔnɔdenw ye k'a bɛna Corée fila ninnu yɛrɛ kɔni gɛrɛ ɲɔgɔn na walasa ka bɛn sabati u ni ɲɔgɔn cɛ la nka Kim Jong-un ni ale ye Corée du Nord jamana ɲɛmaa ye o kɔni balimamuso y'a yira k'a fɔ k'a kana na kɛ Corée du Sud maaw yɛrɛ kɔni ɲɛna k'a fɔ ko kɛlɛ in bɛna ban u ni ɲɔgɔn cɛ la ka d'a kan ko ɲani diɲɛ wuli yɛrɛ kɔni cɛ jamana fila ninnu tɛ taa ni ɲɔgɔn ye ko hakilinaw yɛrɛ kɔni tɛ kelen ko yɛrɛ kɔni bɛɛ de bɛ kɛ sababu ye ni jamana fila ninnu tɛ se ka ɲɛ ala bilen yɛrɛ kɔni ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanbaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ye ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma